Preview. Maison des Seigneurs du Mali. No ye cinéma glana ka so ye. Ani Muso TV ɲɔgɔn danba boloda. Min tɔgɔ. Muso ye cogo muso fɛ. K'a sɛbɛ k'a kɛ ja ye. N'i ye jate minɛ an ka cinémaw kan minnu bɛ bɔ an ka jabaraniw na i bɛ taa sɔrɔ cinéma in tila bɛɛ ye wali cinémaw de ye minnu bɛ bɔ jamana wɛrɛw kan u ka réalité a n'an ta tɛ kelen. Donc pour que an ka mɔgɔw an ka se ka u hakilina fali ka to an ka hakilina cogo la an dun hakilina ɲuman ye donc fo ani cinéma ka to ka baara kɛ ani maison des cinéastes an y'o de programme boloda nin daminɛ dɔrɔn de an bɛ to ka baara kɛ musow kan yaasa an b'a kɛ musow kan an b'a kɛ denmisɛnninw kan an b'a kɛ bɛɛ ye an bɛ baara kɛ baara min bɛ faamuya an ka mɔgɔ bɛ faamuya sɔrɔ fɛn min na fɛn min t'an ka réalité je crois que hali n'an m'a dabila an kɔni ka taabolo tɛna k'a ye. A ye na an ka jɛ an ka fara ɲɔgɔn kan an ka hakili ɲuman sɔrɔ ka miiriya ɲuman sɔrɔ ka nɔbɔ a la k'an ka seko n'an ka dɔnkow waleya k'u kunkɔrɔta walasa Maliba bɛ taa ɲɛ. Ne tɔgɔ Aminata Ɲambele. Ne ye candidate ye. Ɲɔgɔndan fɔlɔ min bɛ kɛ documentaire ye. I bɛ a lakali. Muso jɔyɔrɔ ani a nafa Mali ka yiriwa ani Mali ka taaɲɛ la. Ne bɛ se ka mun fɔ muso jɔyɔrɔ n'a nafa kan depuis lawale la muso cɛsirilen don Mali ka ɲɛtaga ani Mali ka yiriwa la. N'i tagara an ka togodaw la n'i y'a jateminɛ cɛw ni musow de bɛ jɛ ka sɛnɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ wa cɛw bɛ baara o baara kɛ i b'a sɔrɔ musow cɛsirilen don a bɛɛ la. Du musaka ye togoda la musow de ye denmisɛnninw ka fɛɛrɛbɔ fana ye musow de ye du yɛrɛ gulonnen don an musolakaw de la togodaw kɔnɔna la. Bon n'i nana duguba fana kɔnɔna la yan nɔ hali muso minnu ye fonctionnaire ye u b'u ka du kɔnɔ cɛlasigi de kɛ fɔlɔ wuli k'o baaraw kɛ fɔlɔ sɔgɔma après ka sɔrɔ ka taga baara yɔrɔ fana ta kɛ tuguni ka sɔrɔ ka na donc denmisɛnninw ka musakako a bɛɛ lajɛlen de gulonnen don an musolakaw la et puis i b'a an ka cakɛda ba fɛn fɛn ta Mali kɔnɔna la i b'a sɔrɔ musow cɛsirilen don a bɛɛ la musow kɛra école maîtriw ye musow kɛra dɔgɔtɔrɔw ye musow kɛra ministres ye donc musow jɔyɔrɔ n'a nafa a tɛ se ka fɔ jamana ka yiriwali la. Ɲɔgɔndan filanan min bɛ kɛ fiction ye i bɛ a lakali munna e ɲɛna muso man kan ka minɛ k'a juguya ni ka animateur. Ne bolo muso ye fɛnba de muso man kan tɛ ka minɛ ko juguya parce que fo an falakaw n'an balimakɛw k'a dɔn de ko muso ye fɛnba de cɛ ni muso ye ɲɔgɔn dafalan de donc n'i ye waliden furu ka na i ka so ka na jɔnmaya sugu dɔw k'a la ou bien k'a maltraiter olu tɛ ko ɲuman ye mɔgɔ b'a den d'i ma i ka hɔrɔnya n'i ka danbe de kama sinon wari tɛ mɔgɔ si sɔrɔ donc an b'a jateminɛ an balimakɛw kɛlen don ka musow tɔɔrɔ a yɛrɛ caman bɛ taga laban sayaw ma furusow kɔnɔna la musow yɛrɛ de degunnen don a nɛmu. Muso ye cogo muso fɛ k'a sɛbɛ k'a kɛ ja ye. Musow ka furu joona filɛ nin ye o tɛ ko ɲuman ye ne bolo denmansa bɛɛ kɛn k'a to i den ka san 18 sɔrɔ fɔlɔ yani k'a don furu la a ka san 18 sɔrɔ ou bien a ka tɛmɛ o kan a ka don a diyaɲɛ furu la ka fisa ni diyagoya furu ye fa caman hakili la ko n'i den don furu la ko a bɛ kɛ sababu ye ko ka donni de b'i da la mɔgɔ den t'i k'i bolo donni fɔ parce que i bɛ taa di mun ma i ma bɛn ni mɔgɔ ɲɛnama ye dɔrɔn i den bɛ tɔɔrɔ a bɛ se ka kɛ hali ni garisɛgɛ kow nana bɔ a ko kɔnɔna la i b'a sɔrɔ musomanin fila farikolo ma kɔgɔ ka se o ma fɔlɔ donc a bɛ kɛ sababu ye a bɛ se ka to muso kɛlɛ la ala m'an kisi la ou bien den yɛrɛ ni bɛ se ka to a la ou bien an lamɛnlibagaw fana ka hakɛ to ɲɛgɛnɛ bɔnbanaw fana bɛ se k'a minɛ donc an b'a fɔ an falakaw ye hali bi u ko u janto an ka ni ladilikan ninnu na quoi. Aw t'a jira ko musoya ye fɛnba ye. Nin concours in bɛ se ka fɛnba de lase an musolakaw ma parce que a b'an bɔ dibi de la k'an bila yelen na donc muso TV nalen don ka musow fɔ ka musow sankɔrɔta mun b'a to musow bɛ se ka denbaya ladon ani ka u ka furu bonya ka s'u cɛw minɛ cogo la ani denw fana tɔbɔtɔli cogo bon maison des cinéastes n'o ye cinéma dilannaw ka so ye cinéma yɛrɛ ye fɛnba de fɔlɔ cinéma bɛ hadamadenya de dilan ka mɔgɔya sinsin donc ka danbe kɔrɔw k'olu fana lasegin tuguni an ka jamana kɔnɔna la donc ne bɛ kɔni bɛ min fɔ hali bi
ala ka maison de cinéasi ani muso TV ala k'o bolo mu ka baara la nin ka kɛ ko daminɛ ye nin kana kɛ ko laban ye san o san an ka nin kɛ mun bɛ se ka kɛ sababu ye k'an musow sankɔrɔ tan k'an fɔ kosɛbɛ k'an bɔ dibi la k'an bila yeli na o de tun ye ne hakilinata ye. Muso TV n'o ye musow ka télévision so ye ale de sigilen bɛ ko fɛn fɛn bɛ se ka muso la taa ɲɛfɛ fɛn fɛn bɛ se ka to denbaya bɛ se ka taa ɲɛfɛ muso bɛ se ka nafa sɔrɔ fɛn fɛn la muso bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ fɛn fɛn la Muso TV de sigilen bɛ k'ale b'o kɛ ale ka kɛlɛ de y'o ye du bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ cogo jumɛn muso bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ cogo jumɛn den bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ cogo jumɛn cɛ bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ cogo jumɛn Muso TV b'o de la maintenant o ni sinimabɔlaw ka so o ye jumɛn de ye sinimabɔlaw ka so sinimabɔla bɛɛ de y'i yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan technicien b'o la comédien b'o la journaliste b'o la fɛn b'o la ko ka Mali bɛ se ka taa ɲɛfɛ sinima na cogo jumɛn Mali bɛ se ka yiriwa cogo jumɛn olu de ye ɲɔgɔn ta ka ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan k'u b'u bolo di ɲɔgɔn ma u ni Muso TV ko k'o kɛ ko parce que n'i ye mɔgɔninfin dilan n'i ma a hakili dilan ko fɛn dɔ b'a jɛ donc k'u b'u bolo di ɲɔgɔn ma ko ka musow la nati sinima hukumu kɔnɔ ko jamana bɛ se ka taa ɲɔgɔn fɛ musow bɛ se ka taa ɲɔgɔn fɛ cogo min. Muso ye cogo muso fɛ k'a sɛbɛ k'a kɛ ja ye ayiwa musow aw t'a jira ko musoya ye fɛnba ye.